Qur'anu sulam wan segna aya biwolowula ani worona ani adamna odila sa suratul qasas Qur'anu sulam muga ani segna aya biwolowula ani worona anyo de kala sisa aflebaw ani baw fok yolu ye وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا وكأنه لا يفلح الكافرون تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يسدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون السلام عليكم. قرآن تفسير إن شاء الله تعالى سورة القصص نو قرآن سورة مغاني سيكنا آية بيولولا أنوارنا جوكري أمنا أدمنا وكليلا إن قارون إيكاد قارون كان من قوم موسى على كرام موسى موضوع فبغى عليهم أن يدروكنا وآتيناهم من الكنوز كنا يرى على تلكامو نفلولا ما إن مفاتيحه أكن نفلسو ولو كنغو لتنوه بالعصبة جما كلو بمناكرو من أولو القوة جما كلو من نابي فنغتقوية وقال كمان ورق قالوا نمنا نوكو كوبي أكا نفلو وجيكناو كليوتا أكا كنغوتا وبمناكرو أقرأ كدو إذ قال له قومه لا تفرح أياكتو واتلواتي مني أكا موقع ما هي كرتا كان يادا
inna allahi kado ala la yuhibbul farihina ate yada jufe kuno anjora ya kadaka qaruna no kufara fara musa ga mado kuno nga fendi kuno ala ko nera de fendamo o feminira lemo o fendi ya famaya nyamaya don babaya ni ya fa fene nala ma nyemo abi ke sababu ki halaki ni vla ay dandame ke musa ni aka jama kuluka akabara ya dara aka fendi ya ala raw foni afo fendi bakundu aka nafulo yero ulu ko nege ni ko ngoro chama ko kubi ko nege nunda kubi nguna koro ode wala to kadaka tapanga no wati nye nafulo rek nye koloi wati doy temena anduro de la ka isa bunu bafarma no isa kala no nga o ka karmo kala halaya anyi to fola ne no fe kadaka libangna fabulo banamba ba ku fendigi kolondigi kuno kolon jigina wuru kuma fe ongale akan na fulo indaka dina nyanyini nae aya dinda blabla kata karmo ko yorola malikuna ya o bela jilende bena ko ka tor abla taro de manala kuma don ba fitini kunde ngami mina ko bena yakan na fulo ta ka kaba mo kuna ka iraf sani mo wi ngode be ka ko ni ma de ka ta fendigila mi nga febe ga sababu ka kishiyo ka dogo aka fede bi ga sababu ka atocuro ala yorola kada ka fendige mabla ko be kella abisunga yere ke ala dini doy kuma ala kiraji sallallahu alaihi wasallam yamado fendigiu olu jole bito umanya soro aljina kula fo sange me woro ko basro fanda undo na mena ko ra fanda umbido kako no tugu dunia aljina fo sange me woro umanya soro mala kraga dagurnya o nyesro bali ay ni ne do nya dale fle musa na ga mogona kada ka fe ma fe o fanga be yoro soro be yoro to ni be ay mangala ka do de abe ke chene kele o kana fulola to mo ka ga buo shula kada ka fe mebe nga isa dugre fa misiga ali atage ka ala nyini ka de bla bla ka ta karamo yor na ni mingo a ne go nyemmi no ne akalola ababui katana dora fe ka bui katana dora fe o wati karamo ay mo won ko la sala kata abla kata arjona sa ka jonza badaga kata o wati fendi yo ko jonde gene ko londi gay obma on fulo mugu o jigina o de pmei fulo jigina fa babulu jigina datugula kaw turo nyona bolom mi do la kaw gele otina ko ne ga teptini nune o buru batno no chama kare o kamla ngoro ko ta kuma kana ga kaba ko de o wati kuma de ba ka fo mo soro la minu yalla di izi qala lahu qawmu ka mo ko mo kore aka mo la hagi tignu me olu ka mo la tafra karsa yere bayamini ibra ko dabo fendi ko no dabla
inna allahi kadu ala la yuhibbul farihina ya dan jiwa to lu fe kawanyar lawlu mande alay wabtaghi fima ataka allah daral akhirah mi niri moni hey la jarabil do je kono ya la harañin naye wabtaghi ñin nige fima ataka allah ni feñe feme alay mi ni mo e daral akhirata la harañini koray fendigam ndirimo jama nyama yami ndirimo ya ndablo tigam ndirimo fama yami ndirimo ko akeka la harañini fama tito ya pandani do ya yo ladil kawm namo wala tansa nasibaka min ad-dunya rebe je ko na kawa yen gon dro e ga la harañini tugo shila o kontna ka to otna saka to jembita ketu yo je ko na kawa e ga singa yira to je mulo kayina la haray ko komitita o taketay wa asin kama ahsana Allah ilayk o kapma ko no hajira anya bala de nyuma ke mawye iko be alay nyuma ngai rayti ko ray e ga kisaya ika farfoni ika sulga wuli ika jija o man fele ni mo musaye nyeni mo ka di mo nyimbe foray wa fendi ben yoro foto fle doni babbe nyama be fana ni yoro foto de ala ga kengel diru alay rahimiyatu do je ko ya abi jondo de kerengere ka tu ko kram so kra cheo ko kra fima ko kra jema apani ika kisani ka donni ka jija note dobe era ba dos jija ni kisala ito bo foila nga foito bulo era wulo la ka dosoro sugula tala torba tara ibba furu kana di chemo ta tawari ifamo e wulo le flaga ka fendige albi oka magazagele be sugulay foita ko na be taga tegila ay ka nga doga foy ka sulu ko ni ka jija no ko tay wulo ka torba sorala ode ladri ka mombe ka damo asin kama asana allah ilayk ngana yesro kama yedone ba ngoro kanga jija no do nana ma dey daki mir ko be nyeni nge nyeni go wala ma akata abbe bay da kono ho mo ba fo o afoyro kelengelo atawto yi ngani laga ga era dandana ka tata e bina e iba foy ke foy مساي كرغر ناي كاتوري كرو وكما اسني كما احسن الله اليك ان يروكا مسالا anga misala ta anyira kaya anyira mi nera mizgileni abi fo chendo akerawo ew che sabatara mari go nyanyi usela fo Pakistan na nu ala mawdo ew ala rek ha anche ngana ya siga se ew da solla ala ye ubo shugera la ka akoke nuyi iyala ka baraka minani iga waso be mi jele ay daga de jele wuli ga jele ga ngaay jele to sewa ayde oh mana ma de be ta baraka yi baraka lande ni dawo basara ka kalanjuru charane na ne nga moriya mino ndege nyonga mita kono wari kata moriya ga wari ni kana ga kala dara dara ne ta e nga tama so wi saga mi me ngono yo de wonyo de la bonge na taro de bosh mula ma janyere wala ko ne sabu ge wuri dira ka wusda wuju kan daga wala ke tugo beye ka na flo sele abbe ko ye ala na ko di anga saga tanga kala dara sara ne be ala min dali o jo to fe ni ko be gaw hal ma kalima na ko kro fe mo be mena kalo saba mem ho fe ni ko ta ga ina la ke agara tori umaru no do
Allah ya fara da kan laini ne boshi la ka ta di mu ne a wuti fa ga ani kile sama mu qur'ana digi ngani amma koro ye ala na furo no ngata basara ka juru sira ka ga kala to da fasi han ni ngane jigute ngami mora koro ni atara laba mi na o tele ga nyine ai ala banga nyine dia ka nyire duka shika wuri ga ngam non do ma mita yoro wore ala imla kata ala ga yoro dela ni shugura mata raso do ko misri do flata shi yawo ya majo ko misri nyayo ku gulo bene ku ko isa bi sam go he mama nga pya mbora ni nu da mo wede da sala mo nyomi isa sala todi o so ko gulo bene pour ko tu mora ngala ko ibora ibina wa anga ala da o da manimo anga chebe mi anga ala kanu be mi anga wala do be mi mo ne ra ne wala do be mi nyet sama ke bo misri kono e karo ka fop mana le sabana ne nye bo sabana nge unana ka fe do dia ala ra kune sugo mi na nyingu nyina no be ko ala so la ka hadil jigi kando moriya bara yera ni prana kala ni benna fala na fulo kama gor kama muso ngana ga kala ke ay sugo mi nyira nay no ye kalo kaba no jara ga sangolo ko kaba kulu abi yere atwadi abi yere kaba kulu tasma be ga digi oto balta ga waso atko burgina o wati o nana tiga kaboy kaba kulu nyaji rapto kalo bora ko tetan nan so asaba la ilaha illallah muhammadur rasulullah ahmadu min allah rasulun ilaykum ne sebe noro la kaloga noro ka ko re ajigina don doni a sele du daga kera sele ge nani sebe yar bara ka ja al mahdi nana mama ga wari ne bita la ilaha illallah rasulullahi ahmadu jare ne ma di goni ne fere ala ne ko ngana wulo ngala di ngira na mesere wulo ka karo ka do ko ngana kalo kiyama ko ngana nana ko ga sabani inda ya al mahdi o yele mana ka ke ay farkulo ta kana ne tiga kono o sabani ya al mahdi mana yele mana ka ke tiga gene ne tiga kono nyele la me yele la mesere wulo ka ne ko anye madi ko me angara mo ni an fo fe magto sada ba manga te be na makbara me wala ngane tanyen a worko de ala ma yini nga mahdi kula nana nga kala dara yini ngala ko abada mo boy atwa abga ni yoro black hali bi atro ni rete sa ni na soy ko pew nga ala ya muno kana katai ni shabla ga minni misriman na kata kadisa jagela pe watla segana shet atwa te sabana sala sorla ka hagli jigi sugote menen nuna he opma amari ko min jirana na ka ko letan duniya etwari trajwile o mo def abja yawa ajamewa trajwile ni ga yetan yera ka do trajwile flado fe ko sangare nyak dilay sangar la ko de avenir 17 trajwile uwa buniya an no to jina nyayi afuye inda de buwa shi na ja ko la kita do goro nyege ma de fole ne nuye aw mana amma ko yesu ani muru labe kama hadide bani kono anyo ye ne ra ye nyena bugo albami ngamin kamite ba ko ma asuri aka muruba be jame jogono ataka wuda bi e toka yare ba ko umaru baru obuna ke mariga kale ke chewre
o da dɔrɔn an bɛ taa wari ɲini wajuli kɛ kugu ni kalantigɛ don minnu na musa an kana n ka kalan sama fɛ kugu cɛkɔrɔba in tun bɛ yan ka nin fɔ ne yɛrɛ tulo bɛ ca dɛ an n'a man ka dɔrɔmɛ damadɔ sɔrɔ o la o e mahadi ko fɔ nka a dalen tun bɛ ka nin fɔ a ko n ka muru an y'a dilan ka mahadi de kɔnɔ ko nka anw si banna ka ban aw de bɛna k'a kɛlɛkɛcɛw ye jaabi a ka tiɲɛ fɔ a bɛ nin waati min ne bɛ san 15 16 a bɛ nin fɔ waati min kɔni ala n'o kuma minnu bɔra da tiɲɛ na ka taa o yɛlɛma k'o kɛ lakika ye ne bolo ne ko o kumana minnu ye mahadi dɛmɛ ni laɲini n'u taara dugukolo jukɔrɔ ni a limaniya ani a kanu ye n'ala n'a kɛ anw ye ko kuma an fana bɛ taa fɔ mahadi ka dugu ala yɛrɛ fɛn bɛɛ kɛ fu ye ɲɛna sa fɔ mahadi ka fɔ ka yɔrɔ fɔ ka taa mahadi nɔfɛ ta tiɲɛ don umaru ka limaniya bɛ min a ka ala dɔn bɛ min nin kɔnɔ a ka kalanko in de tun b'a sɛbɛn la a ka se ka taa ba sara ka wari sara fɛn bɛɛ kɛ o la ala nana o de bɔ yen pewu k'a ta sigi a bɔ o kuma inna allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi ala b'i minɛ yɛrɛ de k'a i k'a ka baara kɛ mɛ ka baara kɛ ni ye fiyan kɔfɛ ala ka tanu de bɛna fɔ e ma sisan karisa y'a kɛ karisa i ye foyi kɛ i ma foyi kɛ n'i kun dɔr'i yɛrɛ ma i b'a dɔn o kuma adamaden n'i ye i yɛrɛ ka ko se k'i miiri i bɛna taa ye foyi alhamdulillahi rabbil alamin tani ala ta ye maa si ka foyi tɛ foyi ye ale yɛrɛ de b'i kɛ ka ko bɛɛ kɛ ka tila ka tanu fu di ma diɲɛ kɔnɔ i yɛrɛ n'ala cɛ ta tɛ o kuma ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghil fasada fil ardi kana cɛnni kɛ dugukolo ka karuna a to masa di ma k'i lajarabi n'a ye i ma foyi kɛ ala ye k'a ye nafolo d'i ma i ma foyi kɛ ala ye k'a dɔnni d'i ma i ma foyi kɛ ala ye k'a ye ɲɛmaya d'i ma ni ala ka lajarabi kɛrɛnkɛrɛnlenw de ye nin lajarabi tigiw caman bɛ to u ka lajarabi kɔnɔ u ti bɔ o kama imam mahdi ko ala ka ayala nabluukum bil khayri wa sharri ko ni ala b'aw lajarabi ni ɲuman ani juguman ye ma lajarabi kɔrɔ ye gɛlɛya ni nɔgɔya ne b'a lajarabi n'a fila bɛɛ a fila bɛɛ ne ka lajarabiliw de ye maa min bɛ bɔ a ka lajarabili kɔnɔ ni kunnawolo ye a k'o ka ca dɛsɛbaatɔw de la fandenya gɛlɛya bana o bi kɛ ka minnu ka lajarabili ye diɲɛ kɔnɔ yan o kisitaw de ka ca nka sɔrɔ ni kunkolo tan ni dɔnnibaya ni ɲɛmaya o bɔ b'a ka dɔgɔ dɛ i bɛ to i ka ji in kɔnɔ i ti bɔ bilen ka d'a kɛ i bɛ ɲinɛ kojugu i bɛ sin ka i yɛrɛ ni ye ten ka sɔrɔ i ka foyi o kumana n'o kɛra kun i bɛ kɛ cɛnnikɛla de ye o kama ninnu k'a ma wala tabghil fasada fil ardi kana kɛ cɛnnikɛba dugukolo kɔ kan a to inna allaha la yuhibbul mufsidin ala ta cɛnnikɛlaw fɛ sɔrɔ ni fanga a ɲɛmaya o de bɛ adamaden bila nin bɛɛ la nka dɛsɛbaatɔ ale tɛ se nin si la o kama n bɛ se a ka ala kira ko fantanw bɛ don alijinɛ kɔnɔ dɛsɛbaatɔw bɛ don alijinɛ kɔnɔ fo san 600 o y'a sɔrɔ nafolotigiw ni maa ɲɛmaaw ni fɛnw u ma ɲɛ sɔrɔ o la fɔlɔ u ma don fɔlɔ u ye tɔni namara ni janfa minnu ni hakɛ bɔsi minnu kɛ u ma tila o ɲɛnabɔli la fɔlɔ u ma tɛ ka alijinɛ sira minɛ o y'a sɔrɔ fantanw donna fo a mɛnna fo san 600 bi ta ɲɛnabɔra an bɛ taa sini da ɲini cɛw e ni t'o la ka maa to yen wa kuma bɛɛ a ti ɲinɛ ala kɔ a bɛɛ ka ala deli ala bɛ taa nɔgɔya sini ta nɔgɔya koyi nka mugu dan bɛ min bolo a bɛ ala yɛrɛ fɔ ala ka inshallah fɔ ye laadasigi ten o kɔni tɛ nkalon yɛrɛ don a ti inshallah yɛrɛ fɔ ala ni kafa ni y'a dafa ni sɔrɔ a bɛɛ ye ka ban o kama imam mahdi b'a lakale nafolotigi dɔ tɛmɛna a ye dɔ fo ka tɛmɛ k'i bɛ taa min a ko n bɛ taa sugu la n bɛ taa fɛn de san ka na a ye min fɔ k'a ma a fɔ inshallah ne ko inshallah ne ka wari bɛɛ kun sugu bɛ yen n bɛ taa fɛn min ɲini a tɔgɔ ye o ti ban ye n bɛ taa ka na sisan
aye mangu atado ala ka mayma do o ya do ka ko la halam ba na so ngama famu sabana fi wata soni o nyama na tula fasaw ante akomba ira kana insha Allah kwa kadi ko ale ye war mi mla kun kata aye fait treme ka ban pew ka bi bolodo war ko yande karo ka mo gamo wala mam gamo pa fo inshallah na le ko amata inshallah la hakli jino ka fama sa o ma lera tama ka karta inshallah abis sey kon kata so kata warta inshallah de be ka ko kama na folige karo ka kara tori ako inshallah akwa kara tori inshallah kara tama kaiwa o ko da do mi ado fembe nyu ne la di ma famude o ma chena hal fendi min ko inshallah ko e angala ratki ko to luru bole ala sona ma ton nyana bole do sorobe adama de blan bela ko kamo ale kishi baka do nene aw fami mandanye ko kishi jonde ka chana kanya ngiri kapita nyana bol masinda nyana wala todra siningena tawo jiro damne he amal make nyana ma refle ni dura ko de ko nay bana ki kala ko galodu eti table fiu wega janame la tigara kadaga era ba janame so buya ira ba sanga do fo la ira isari iga kewale de baki konta ala mo tilo ka foit salamo era bi kaketa bede bi lati konoy qala inma utitu ala ilmin indi jarat ko ledu bu karno ko mo awtani mo ladeda ne kan na fulo ki ka do akla so la fude ko dom ben na o do ya doni malaki ya mala so wuli mala ko ya kan na fulo daw awde ko jawi inma utitu ala ilmin indi ikado na fulay adirane mode kadaka ko do mena ko do mena vaya ala ko awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa akthara jamaa karuna ladil baw jabi tawa ala ko yala amado ko awalam ya'lam yala amado ko anna Allah ka fone ala qad ahlaka ni halaklike min qablihi ka ko ale karuna ni min al-quruni sanga ma jama ma tamanuna man mogala huwa o may digiti ashaddu minhu quwwatan min ga fanga nga go katama karuna taga nyo do mi halaki sandu na alemu ma fendige baw kundu jawme ka yada utara ko sirisi ka kula wa aksar jaman wonno fulo minu kuyo ke nyo ngani maw nga ta ni haruna tay ko harna ta do o maw fen fen demena o ya danji ani kafri dangle miracle ale de shuko bale du jabaye ko nyo do mi halaki ka ko ale karuna ya no lu ka wayo ka tawdu ka fe bata ya op mana nyina no ko wa ato kalamo de wala yasal an junubihum mujrimun ko du kalaw to ni kalaw jurum taw ajir ma yin ga kalena aro ya do mi ga senin gallaw to ko anamade ayam ma ko balin sana la si basirun walaqa ma'dirahu ala yofo ko anamade na rai daki tashi amsinga yira donte na be yanda ka anda ci ka ngabaro jote mene amsinga kiriti ka nyira ka yira ba don ni ibbe ye jenyi ne wala yala nyin ne atlakan ko aya wala innahu li rabbi innal insana li rabbi lakanun wa innahu ala zalika la shahidun ko ala ko fo arba de ka dese ko ware ado atlo ka gula ala ko ara bodo ara shira ira ka wa innahu bil khair la shadidu ko ngani kibi aka jen na fado na ko mo intérêt pa ni kibi so mo kwa fa bege mangai ngaka la ko amoko to la atado ko do ere
o don bambela anga diunga kalango ka jeni gambi na ko be do dafa nga o dengele o tiseli iti jorola e mana ka dese kata kro ka do be kro ka wanna ni fe ngon ba fe ka kle sama kalwa ke ko te me ka man ngadi me fe ka dese an jito ke anda ala te ay ala te delo o ala ko yi o e be ka jeni ni mi ki na ko do dafa ka o wala ne ko sama ni ka damo alam amago ta alamina e mo ka shiga e kana fulma do dafa yara kana tiburi wani arma ne rai da ki itashi ika kola ikle ni ala kale dale shube ai inyaji bi bo o tema ka wajule erabi yera waji sane yera bna ka bonan afraku ne tarabi e ai ala ka hina na e fota ngal hala bi hina ka dammi ngamoke wani wajule de kafsa ni be ka wajule ni ma fam am ta wajulu min ngoro ladil kelaw karamo amu ka ladil me er dama do am ta be o yanya ne nganni mi ne bi ninge ikelina la kele o wajul kala era wulle kono o kishi tamasha de amal maka ngani maka do de asra kishi bona de ne ta o jimi arma de raki miri idale ikelina ala kele ikatleni kashu akaramuna ala nyin do jeen nyin do idale nyi yubo ira bi na ga hoyta ala nyin ne fi idade ka cha ibe mi nyini bodo fa kharaja ala qawmihi min fi zinatihi akon borasa ka ira gira kam gola fi zinatihi akam masrila akata ka bana finu ano so masrilu ada ka folo masru yo mba anye ayemble ne be molo o tamma chugo o kuma chugo o yira jira chugo akmode ke qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya amam nu me sanulu fanan ni be je fendiga ba je bulu fen mamba je fini mamba je furu baw je ba daga bana bagaw o ko lu ko فقال الذين قال الذين يريدون موكو ما منوني ولوفنا قال لين جين ينما يجي يا ليت لنا مثل ما اوتي قارون كي قالوا فما تشين في بكوي انكو انكا كما تري نيما الله اتهرنا تاينو دان دو موا انه لذو هذنا قارون يكون جاجوين كوي tay gres ga dai ala karuna tay nyona da nyuru mosa woni mi vorani de mi vogani mi ye kanwo ne na o chama nga kuma ni le ana ma fa ndala ma nusuguna fendigi bamu olu kan na fulu kan mobli kan so o ya mana taala kan do kan yeru ye ala ko itara nimina ne do lahara eto kalamo ni jana me do eta eto kalamo e ko tanyo naki yenga juta kasinya chinyera moda nga kasinga fo dai hela ta kuma la fo tumi kachala chamando ke do ta fo dala de nga tusbina chama na ta ali yira ka ali kalsata yona katia وقال الذين اوتوا العلم كفروا وكينه لحزن عظيم كي قالوا يكون اجا جوما دي كوي وقال الذين اوكمنا ما من ميسا اوتوا العلم ني كودوني فاميا دي دولو مو ولوكو ويلكم asona ka fo kwala ka karuna tanyo na damo ke oyo kan nige de fuka to fadala auta bone auta wiyo
aw tachana thawabullahi khairun liman amana wa amila solihan ala ñini ala ka son o de here ka bo ka taben nga de ngaw kan dara kera gen soroñi aw taro ka bo ala ka son o de here ka bo maye mamin lo mena ka wala ñima ngi dien ko ne wala yulaqa ila sabiruna nga cena wala ko mi ñoy akoni sabal babawte ma tse kana ngala fa fete ngala koy mandiw ni ko ngo ala ka teriya fi ka sabal ba fi mu ñubay to bu ternani ngala ka teriya ala ba ka terbi akono ka fu ka bi akoka ka fu ka kulungulo fojugu bi yele ojugu ka yele ta abu dawale to ko laba ka shila abisa ka chawli ga jote ka fura ka wala pew ko ne ala ka la dai aka tashi matame ko yo kibarama fa ka sura aka nyama ko ne binde ala ma shi matame fa ka sura toro bo draga je ko ne on ngomun wo toro shi kana zoro o kuma jen sura ni jen to tiga jen wala batiya aya anga mirawde wa mu wala delike fa khadabna bihi wa bidarihi al-ard iko men ko sura sura lay karuna ka yada mauni yada tamoni yada yira jiraw do yo ko ala ga karuna nyona hal tu ko asbalawa aw man ta fo je fe digay wa aw ta chana ala ñene de kafsan bay ala ya nam ga fa kasabna bihi wa bidarihi al-ard akay ada an kabaw tarala ba mina ala ko woye du ko karnaay kana kana ko jigi du ko jigoro anaka dube fama kana lahu min fi'atin yansurunahu akwa kabo karamiye ni ahlaki to ira du ko jibuta e tawadi karla ka jiginaye jama kulu masro kana ademe kana ademe kabo ala ko jama kulu masro وما كان من المنتصرين على رفنا مسكا يربو كايرا دمك ابو على بلو واسبع الذين يتمنون مكانه بالامس نينجلي سالو كبرى تعرف فوغا كرمنو هنا حكمنا ما منو ni olu de ko ala munema karuna ta nyono da musa alikanga karuna nyona olu de ka kuma na yila masa falai ko todi wa asba allazina ma minuni olu tamannaw olu ya natam makanahu ka fo ko ge karuna nyona bi am sikun go minum yo ko yaquluna olu ko bena ba fata way ka anna allah yabtiru rizqal man yasha ye wonye ba ko ina de ye ikado alabi na fulodi mamo mamino ya jabu Emang ngira frati anguna jaraku ngwa ya naga adube hal kira ngwa betara di nyingra yuru mo ko konta ngwa ngo ko ala anga doy way kana la yabturu al man yasha min ibadi ya ni ngura kuna jaji ala bi rasidi mamode mamino ya ja ka jowna wa yaqdiru abe gula fana nyashin do mo ja ko ni ala kade ma ka jijani ka fangan no te kuy lawla an man allah alina ni ala kuma hinana
laula an manna Allahu alaina ni alakuma hinana ka fataman dia kani la khasama bina ko chena ikado du kulo fana kunga karnaw nyebuy weru bena karbo wira kono doru ya fudala way bone bay nga weru yaay ka fa jani alak mahinawna cena du ko kartone haruna ide anyi ruk nga jigafe kadaka on ni ko alam ala ange haruna nyona e ani jeni ni dala ben nabi sura ben nabi o mata ala ko o hakil tigi minungo ay halakit ma fode awta do ala ko o della ba kay katben nga nga anga laje to man halaki garana ni du ko karna na kan na fulo ka jigi du ko jigoro aywa ko weru nana jong wala fo kado awgunu yalla de ay cefo ko ni ala reka hina ona note du ko nga karga diga naw nyire kadaka ango de ko wo ala karna na kan na fulo bay anaka jangam jiyan no jaraw ni na yuru ka iko an atware ikango nyonay nango halaga haruna fe ala to jela fiu ngala hine nawna o konta ma halaki yo jongo ala ko Allah subhanahu wa ta'ala bi aramadini hina aramadela ngane ajugo neyo ta ni ma wale ala to jirmo sabaye ka to nyabara bismuna na jafara bi mina no fe kada ka alam bismillah daje nga wala nyuma neyo nata ka fonni sebe marketa ala ibrahim sebe anni market e mo do ngadi alay nga yuru de mo na nyiray jeba mala ka kuju but an nguso la harat toroy an gano sura alay o wona chama de di adama de way kannahu la yuflihu al kafirun jaymi ikado kafiru tikishide weru be kan bo wirade ko temene unye koro kana senmo weru fla kan cieko ne mami ala fedri wala kishiti e fiu karno ara fedri wala kada gale ko ne ka doni mena ki mena ko dia to nyina ko len zoro kamini ye afilla alam wala ko minu ni olu kan na fulo ni soro ko buitay sangam we cham ko la nyo chama halaki o yera kisi kita kono nga jeyni dukumbe on menuna o wati ala ko ambe ko ala ga cenda nyona kanyi haklima ani ko do ma minu be oludo ko ha ayde ay mislamin daga nyasha min tala nyande o ko na la waji mena minu yella dil kede anan la bawlu de tala akele te ngo mana minu ngo ale anga ke haruna ya nyona ya haruna kana bulu nyona kada mo wuro sina ka jongala ko te ka alafu ala hinana ko te he ay ru nga halaki haruna fe to ni mislamin dira qur'ana kono ni nena awde be akal ladi alat lale doana andu skumbi mi vo wala mbe skuna ala nyabola chado de to kada ala ma dola bina nyimando ala bi sarawla e pisiga to da nyangoro pisiga to da jubace o bonon gwalew ngani ato bola kana dina ma bar to da yengana nyimanda ngawna tabe de illa dondo e ma ala ko sira do akoro
o ma to min dara iyo ke ka halan dege ka sura shuga bla jenyin imala ko tra ke no awo sisa e ka ngamene jime mine ko la de mine e ke chen iya shuga ke munga o kuma o jede nyo minum be o nyo na minum be jeun fe a o kuma na olu ka ɲɛnamaya olu sigi cogo taama cogo aw de bɛ ladege jɛ ka tɔgɔ di ka den bɛɛ sa dɛ e yɛrɛ ka sira bilala pewu o kama o tumana an yɛrɛ ka mara kɛcogoya bɛ sin k'a to ala ko bɔ an ka du kɔnɔ alamaya bɛ bɔ yen diɲɛdenya bɛ na an yɛrɛ ka mara kɛcogoya de b'o k'an bolo e bɛ t'i kɔfila tuma o y'a sɔrɔ tila kɛra pewu تلك الدار الآخرة أقول لا هرمي نجعلها أموك للذين موي لا يريدون علوا في الأرض منو جي سوسي كنا أنه وتاي يا ديافة يا داني كبا كوغا لايني توي ولو مسكين ما دو جي كنا ولو بجي لكم تامدي أنامي أسعنا أي لا فيابو سنا بيقولي كتا ومنو جي نما بكتة ها كل de la ratouille nga ala kara kanyana ma la jay bisimo yete ango toy sayyidina umar ta je jorol le do ko ni jani ni laba bi samoya wona tabe o ma kalo mi karkana madina ko bina aye bina soro cɛ dalen do bilali kan fini barbar le bala a ko sirama ka ɲɛma ba ye mɛni ko min dalo de bɛ ka o de do a bɛ wuli k'i sigi a farikolo min bɔ kɛnɛma de bɛ nɔ b'olu la fini barbar le bala diɲɛ den ye i ye kamalenkɔrɔ min tɔgɔ mɛn ni diɲɛ bɛ ka siran ɲɛ o de sigilen bɛ de bɛ ka bilali kan kɔni bilali kacala monogami madala ni makrobaw te de be jala nga ko isa ore fam kadi wala sebere so fra mi tige ko fana ke dalai nganiye nyokala ere ka atoy de furi be bo akono ka ci kam sa ka droga ke de be afo de mobleli sena woro damo ka soro silama kalle ka masayaw kari na probila to na probila te ngale yete jeena sanga do bondi do ke bowl o kamo kisira persu kan masayaw karla o kam masake kan etoydi nu viala na wama ko mushwari sedna mario de tagadi abu hurairah tam ale mo be masala wa masaya fo ya hayke abu hurairah to bakhin ne abu hurairah wa ko be ni ga mami hala ke lagrano ko ala grabina toydi abina ko yuti muna to amala hu miskina yatiman wa tirabta o aya ni reke sayyidina abubakar bo korofay abidimi abta umar fana ba korofay abta ni usman ko busuna korofay abidimi ka bolu ko ba do gata beneka dewa ale tan ha koroyo ko gwa mala nga tabe ka ko bena do qur'an aya mingo ko fendugo bi fewni yatimino miskino mo ka soran ni gebu werula o aya yi ale be akata o de koro ni ga abagala atena koro ko yi nga abagala ya koro fa yi kodo abaka fa ko abagala ba koro ka tabere ka tara umar fe mo o kele ko usman o kele ali o kele tan na la kare fa aya kala ala kare fa mo ko abu hore ko be la ko ya fa mo o bola
donna atwari nono fle ni vadi alakramo pai abu reta ko ko be bansa nga ko fana ma tamana ube wele kana ala abu hurera ko ale tara mo wele ale re divinedo no min na meni ko be na jo nere fatte ga bonna nga alakra tla ko kana mo wele ma ka jodi ale be wele ale jorot la kana be ala gradu ma be o ala gradu baro abada min kini be akola tla ala gradu la ka nono ine dili damne bemo fok na leke laba yeni ka salimo fa ale jo afla ya beba ni mi ko moti yere garab la ale na naga atoma ko ale ya ne ka siga dala kami ataka pa ko fo nono bele ka bo ale shonu be ara bala ga ni wona tabe nono maba o go chorba ere do mi ala folo de obi bawa be nono mi kapa o nga kuma be no be oye o abu hurata mi ni ko meni ka fa fo la ala bi kala silama adam ne bele yaw ala kira be farasira kono barala kala do sebe khandak do o se o be ko se ko be mawla sahabat na ya rasulullah ko ala deli akadumini damo sabe konte ko ngo benna ima fonye farakuru siri ngono na ala ka ko farakuru siri kono muso ko ngaburiya doni kono ako ala ki sara en be kala ko iman ne rata ala kra ka do porta farakuru fla siri me ala kra kono numa jeyni o sayyidina umar be khalifa ala ni karot lela na fulo be kana de donata be ani fini barbar leni bet de bega kasro mo se matlaw ni atwaydi o masri bamnu ngumbe o be do naga sayyidina umar ma tan hila adama de bene ko qur'an ko tilka darul akhirah ako lahara be ka ko fo ni banju ko tola anemaw dar jenta di jadu koro foye najal alil la yuruduna uluwan fil ardi minu ndey yada no fe je kono ko lahara nyodu de tay ngane ne aw minu ngebe ka fietke kan so be ke jenyi ne kaba dayro nyuma shioro nyuma dumini duma bulu ve nyuma so ala ko aw ya nyuma be sura kaba o nyi de lahara taro de aw mo nyine o ay mi nyino ya koroni o iya sare akara fala ka hinena o gonta ina sama ko matla ka de ina sama walli ngono de ina sama klimat sare ko de bazar do ke bando na ko ina sare o ay yo nyini we ni be yo ye amse aga anyama yabdi mammo ko ibisa ko ka do fama yabdi mammo kibise ka mene nayti lahara ati chen ati ka lahara chen ka do nini jekle ngelo de sayyidina umaru ayab labe imam madi balagale ya toydi jodo anana dumini di matigi mo akam masaga gulla kado sogo no chidola masaga sila lere bulo daga o kam maga chumi kasinga o sigili lagete amaga jugo ale sunora masaga bora sugo kana fali kalibne ka taw isigro yo jongay kashira ay to kashila kasinga yelate masawo kibiya do ako tagoy mboli di mena o de ngashi nga nyalla mina enne sigo kelengaka o de bugoli ni mami shigara sigillan nga la harado bol chamana kula de masaga fanay kun shulite
kaya fa chemo a chere fo ne zigo kilinga o de boli kera piu po tani mi nga nyama kara ka sigi kenga ya ro ka boli o na so ko chamel ka o kasare ko nyimiro dila nyelela ne tay o te foyi tade jiro benna amma siga do wajuli kara koy kaya fara chemo fashi ko ka hore wani mbeye wala ndawi nyama ya masaya wala man fentigia akiba ka dogo raka minu mi defeni fedo bro ebinu flew ka fugariya wala ma ko hala mini ebinu mine joma yala to wala ma ki yere korta kuna yora nga akapuna akapule basi na umuri anaka fini barledo kasro silamay je kari na kulo be kana afri mambaw nga abada ako ay nene nyeborane bebe ngomo bi halaki kata o mara tide kanga mirina ede bi fle e bi ladede nimi chore mo ko halaki nyama ka golede yango dineta wala aqibatu lil muttaqin wala fasadan ko te cheni ni du ko ga fana la yuriduna ulwan fil ardi ku sangorta mo kuna ku yada ku to fe wala fasadan te cheni fana fe wala aqibatu lil muttaqin tigi imma suya min mujra ala fa bala laba ni ma wulude tay nganga sayyidina umari alega tarikula ibe akisawde chama soro alip mi wuli shube akam mara kono ka yala dotto nyo ngana kene to kalamo kan dote shila ko ngana kanero umar dale to kasrone be islamo ko nyama yala kan bana to dela ko be ngona ka sojila ni umar to kalamo aturo dela dondala kata bo dimso ngama kam surba koli tasma dume dakoro mudura kama sona bimo o jigi sigi mi ni dimso mo dimso ndoro la fema mo dimso zono wara sen mar jolelo so ako mi soro ka kara jodi e ko abina mo dimso men fo bes no wara ako si na ngoto ni notani chodi abe balot la ben nyonje nga dem no ndabe shina umare lu bwala ko lu ni rokana kala kasoro de shimina do bi mi ngolo ngakoro bo to golo were ako ngatu ni bana mena mbe umar noy ale ta roka ba ka fo umar yera mo chaw bi katare umar re flaga la gara gena se na umar sigira yokoy kata silama magada bala kata bora tagada kala sama mun ma da ku ba mun akwa bada ni ne ka doni de akuma to yo to ko amo to ko ako umar wacce na ne ko te ngai haklan ko ne fitan galam o kiyama do ne ala bi ne nyinga ataw nyinga o a to nyira kan ga donita are ada kola katarem sorope hande sira ko ya jawka bo shala nga nyama de kanga kete ale hakli minye minu ni atwaydi dabura shina okmana olu beka suma du ka suma fa bijet ale silama ka akusi ka jamana yɛrɛ ka jɔ ni adamadenw ye se dɔw mari de y'a fɔlɔ ni gɛlɛya nana ta o kuma na jamana kan ka jɔ ni jamanaden bɛɛ ye o b'a sɔrɔ mara kɛ mɛ n'an k'a ma économie ikomi corona nin kɔnɔna na o de don wa Angleterre ɲɔgɔnna ninnu ya tɔgɔ ye di a kana bɔ ka taa baara la nka bɛɛ tɔgɔ de bɛɛ dumuni bi taa bɛɛ i kan ka dumuni du kan ka dumuni a tɛna wa dugu u y'u jɔ ni bɛɛ ye
on do ga da be du se ga jona nyi de kana se ga bo olu yo mara mi nyona kene bi kun wa ngoro ayira se da wadal ayira umadal uyanga nyuma unda kanga jugu mo ndoi kanu u ka korta no je kono ayira se da umadal la haram mita nyi nga auti nga kuma ayra pri yala chube ka sika bokko do kala mo nga fa may buga si yorolati dutigi buga si yorolati dona may buga si yorolati toni chama bi ke to la a chama fa ma jume nga tledo na kala be uma fa ma nyama do ga fini preparado tega do mobili kono golu fu mo to transform ko kono ka tama atara boy generamu ni police ka la hala kundanga kasoro ka segi general bo general do ya ka fili kunda do am sa toro do wala oni boke to ni suya do bi ke jamana kono abara tigeble kada kay keme ga minum bla bla bala ci dara muna police bu baraka hey ni mi ci ko do lo ko digi do be na imalo kada ka cembe mo lu ko na do ko do nga parti fa ma do nga no rubbe ati tira ka fo fa ma ra ta ga bot le ta ga do de ngene kono abana ubi to ni siya beke we ga fanga bi ke fanga no le ala bulu no an ga silama nyama keriya sayyidina umaru aleni mbati kisinga ka silamaya marakelaw ka sira jirawla nga ande sema kata man jaa bil hadanati falahu khayrun minha ako hamben mela jebona ala bafe anga bocugo mi ana ala tafe kiyamado toro o kanzoro fimay ni mamie wala nyuma ngelenge falahu khairun minha e ka nyuma ngelen ko ala bi feni mo mi ngate ka nyuma ni o aya wara bi falahu ashru minha karama kay o fassa wala nyuma ngelen baraji tami sebe e ala fe o ya damene tandela ngala mi baraka yere wado mashito do ko bedda ba kunye e ka jurumu ko du kelengele nu o kana siga ta e ka nyuma mba an gala je koy ni kuna ko yirete mago tengala latte je katta daga mote e ala wala mangale baraji ta nga wala ju kira ju anyu mo so mo folo so anga do ko folo o man jabi sayiati woni mam ye wala ju kelenge ko fala ju zal lesina amilu sayiati illa ma kanu ko wala ju kelaw o tisarani ala fa foila fo kele ye kele ni mi yo kele de sabo nga nyuma kele esra ki yere boshi je menja je yera je to nyini ka ala ka nyuma ke ibalmo e isigi nyonye ki ka do ka fo o nyuma kele o sarab damne ala fe tana abitalam na washito do o beddo ko ye ko ka jugu mangele ngana ta chaya ika nyuma tani e ala gona tabe aw ma do ma ngamine mo mando e na yalla ma do ne andara ngona taba ne sele do boy be ki yara jabani an anda sele do avle braji ni kalu bayna ibe ga julke kasi ka tazi qur'ana kala yoro yara la an indi ka kala ko braji do soro ha no be wati chen je nyini klebi ko la shibi ko la kasoro akele sugu ya o sigili dama miltikele e wulani yagawi kada ga ina ko mala iska jani suru pala kra kay o masu aide nzigu mu krefe ko shiti bona soro nga jegri ba atfaydi ande so fanana ko da nyen no wa ko no ya anyi
tanda ko kelengele kata tanda ba amul maka Allah jakoy kelengele ngata tanda unda e ma do ko ere ko Allah ko ko be Allah jaba kam gade ay mu ñe fuy aw di fasabe ko du ko ra ñena yere ko du ma fa no be azabi ko ala bala amu ñe fuy aw de kadne ñala de katabe dawe be ka sawlo dara kam ko dugulo da kam ka jiji mi aw bes no wala maka baro be maka sumo wala ye furu la ne de jiji ya to ne de ba fa ne de ba aw bi bon mel ka soro ka to ta kana kono fa dai ka de saka te gbani aw kara mu yesa o na tabe ko nango kelengile ndi fuy faramma ka juguma nga nyuma ma faro ka mu sey ka kelengile kana tay ka juguma da go na tabe ka juguma cara nyuma ni paju ela hara nga bisinga jere de chana inyina ni yero ko kudu wanda fa be korana kono yamu atbi sayyata la sanata tamuha wala ju ke na keri bul ko wala ma ko bitana kaboy en yekele yo ne wali mangle ko o kuma gora yi tay mina jimu klen goshi ngani to kero o dile giye ko na kata e ka kelengele nge ka tanda indable chena o farfa ba sade na je mai ne nala manye mo abi ke koy nala ma cheme da ta mo nala mo sum da ta mo nala ma do ba mi da ta mo abada ci yera kala jena ay ngala metola fiyo karamgoya toyi aka jugo maka tama beka innahu yarakum huwa qabla min haythu la tarawna ala wado kitana min ngame ko blaka jema sranye koro ko o nyeba wala o nyatala ko ma kana baka firbo nenere alla delite foyti daga atlala ko ma mesegi to robaga doka begi hagli tala rabbi la takilni ila nafsi tarfata ayni ya ala kan muhammadu to nyira gol ala nyeko ko len dese nyala karga dawdi kanene awladi amun go kanye karamo kam zo wajula ko do ala ko he chorba ra kamle itala dili akita ite ko yese shetana na shetana mo wiga wajula mo go qur'an do shila ni ma to abi malo de chorba la digi to be ibnu alala ko mo ngo muhammad sallallahu alaihi wasallam akay ne akay ne ma ta kada nyekoro ka kirato tata itti bon foye ala ko la kirato ka nyama ko muhammad tabo ni ma kuma ibamu abo kirato nyina no yera ko koy hay ngami me itami moy tobo alay mo wori rede bla nyefe muhammadu nabi jimi o ala delibe nabi duminike o ala delibe nabi sigi o ala delibe nabi ni da wala delibe dalmi nyesu no wala delibe nabi la ko bos no wala delibe nabi na duminike na yefini soro kado nabi na sabarado ni mina gonga defal amma nyina ayaye den da foye ikuma da foye la takilla nafsi tarfat ayni abina do nyigala wala delibe abina mo nyigala wala delibe abina dam so wala delibe kata kangar da haka nan ne ga zai da goyi muhammadu ai farawo duna ne gala bora hal alhamdulillah tifo ala kasro kaba kudu ce ya gala kudu ata fa fiyo alikam mando atwari kiyama do amata ka taya ko kuma ai boda blanye fa bala gele ay an gala fa fa e kan yoro lage mun ne tura kwa ma wala dal jirana o tayi o tanga nyama ya kono fiyo abina yele buli feka o do be ngamo ngam to taga daga chala wandro mo ko chala wandro ala kasro ay yele to aka falega yele to aka bishiga ay to ay nyam nin do kala na de wa ber qur'ana ko no fana akana singa ay aka do ko kunu aka do aka do mo blu ko no nga hakli tinishe nyina yedda nyere la de wa ka do wi ne bo ro fayna rabbi la takilni ila nafsi tarfata ayni ala kananne muhammadu to nyira bulu hali nyeko go kele hakala o may kadone kalma miya ga kudo ani la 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 o yi hadra wa yashri he shirifi to shirifu wero ala krata shirife ale shirifu de la am wala krata haydara de ango fo nyoyna ala krata haydara ko waraba o ve jira ko bakari
ali jamna no de daro jamna nay karangano ko ko fara mi ma ko mamo haydara jara ko bakara ko de akoro re الحيدر الأسد الغداء وربك توك شاء أربكالا حيدر يدوري أبانا وجرى كل بكري أفنا ما فلك أما فو أبو بكر مو فمر أبو بكر مين غبروي على كرافة أما فو عمر فمر عمر مين غبروي أما فو عثمان فمر عثمان مين غبروي يا كرانغ نكو فرو فران مكو مفوتو نغلو دو أمر مكو كندا شدودو ngayo gadlo ke badwe ko wajira mutse ga anyanga to ko no foi ودغرا برا كم نقول حيرة كاني لا تكلني إلى نفسي طرفة عيني وبما يكدون نعوم يكسل كوي على كراكو تالا ده أي إدلو على لا على يوفادم سوفا تمتا نجمان دي تالا يني محمد دي وتالا ده ni man la digi ibita itigama de إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد يا محمد ما مية قرآن فرض عليك ولا ما كان جيكا ndakurnya farada yalini kitaba nimbla be Qur'an kono nga kataba de ka guri farala kada ka ala ira ko ngala ba khayra mo kataba ala nafsihi arrahma ala ma farala nafsi rahman ala de dambe unda o ka hena dambe una jenne boke ala ko nero wajiba nyiraka nyo sebe nyiraka ko nyo jiya ko foti ko tala to e do ngan to tala jiya ko e do fonte aka guri farala kataba ala nafsihi arrahma ko jemo jende on saka tanga hinako dukulo kamo saka tanga hinako minwe jiji ko saka tanga hinako minwe sangulo saka tanga hinako o mana a fudo ma saka taka to de ketabai ko kamo fara sali fana de farda mo sali mo albe abe min gono kale bido zoro do salama wala kamo fuyi mi fome salimo pati ko gurata kada ala rawdo fayro الرحمة كتب على نفسه الرحمة نلا هنا جونا أدم دونا دامونا نيو كينيا كوي كذا جون تيسك كاتو ما وكجو فرداي masa mi korana dige e muhammadu ka waleli ikanyana me yakono ko kejja ko iga o masa ni kadu hono laratu ka ila maadi uganda ku yigbe ngata madina ku la fiarawa ni ala kalne do aka magandigiya ede binake e bena te kana mangona tiya ga bodo manya fundanna aborane manyo to koni hinay joromye kabu mangafuru nyakundan nan do de ka fodula mo hon bina maga ere tiya ke kaw nyabu sonete ya ukundo do sandago fe paw essence gi rek ala wode ko ni la radu ga ila mawad ko kamo aya to qur'ana kono amara mi fura rabbi adkhilni mudkhala sidin wa akhrijni mukhraja sidin kama bodo boto heyrat keto dakura ko rabbi adkhilni mudkhala i botore do ko nga ala ndo ni ceedo ni ceetu dondi wala ceedo ndi wala ceedo ngala mimi doga wa akhrijni sidiki ceetu boto wala ceetu dongaka ceetu natu dondi wala e boto wala ndode donde kanga na folo kasroga bolde kanga fofolo ka sala durin ngay kume tigale do aka mina magay to de ala ma sikatala e be maga tigake o kama ofuma ay durin de folo ka dangi ma sikatala mo hodo bila tasoro tali ge flana
o ye balaga suguya dɔ ye o ni diɲɛdenw ka balaga ni n'aw sera ka balaga tɛ kelen ye ye taakiru dɔ ye kuma fɔ k'a gɛlɛya dɔ de ye nin ye tigɛ nka dɔn a bɛ kɛ qul rabbi alam man jaa bil huda akwai ka dɔ k'a fɔ a fɔ nye daba ma alle be don ke mala mami non nan kanay o man huwa fi dalalin mubinin wa be ma do fana mami no tagra filmi no bekne ka o ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab mamadu ji kunda ka fo mira ba ko kitabu kadimo o kuma miri yala de be kitabu ko kalamo ne te ciri ko kalamo ni jibu de ga miri yala nere ala ka shuru ngado ni kitabu ko be ala kira dusuguna o namiri ka jala ni so ka kalange mita karamo be ka kalange yahudiya domba o kumbe chrétien domba o minu be chrétien kala ina mo bahira yana ani etoydi khadijata binake ndoydi waji ne atara mi bege jende no bahira taw warakat mun nawfal ala kirana soro kala wala ma kudo wala ma kira o miro kuma apa ko kala do ke ko mo foi o mira re ku de fiu ajala tan fla ala ya suraka de abana ma kunta tarju an yulqa ilayka kitab akude mo hon miri ala ati duskuna ko gafena digega illa rahmatan min rabbika kono ngora kira hinay pana kira hinay kabida mo erola nera ade hinana ka shuriga te pian o kana ke kalamba uru se ka mi fo ka mi sebe eta fotaka ka sanu uru tay fo ko weru da wale to ko ma jina wara chanyi wi amma kala ta fuido ame ba kalamo ya nga kuma ba da kono o to be ka tamanda ka ni ngoyi ma ko tane ko ma ko tane ala ko du ate ka sebe kaba ko du Hudaybiyah la Sayyidina Ali radhiyallahu anhu tuna magangaw nala kray chibla wasu boram madina nuka hadiyawni kandigal fongi kunu siral kawa ko robina kandige bara dira mango mo anda kunye kata alkaba tawafu kala bato yoron nu ka segi ante ta kala la anta to te toy mango ko abada wa sidna usman mi darabu ya foke mango ye kala kala chifo yani ka kibra jonyo soro kibra from nana ko ni ko mango ya amna kafa o ni ma baka chide fa ye kala wil do kala tito ide jamana nyama ka chide ni yo fa ye kala tiga jamana na atike pakwaran na ko usmana fa ala kara ko chodi no kara cha ko sahaba be kana manga utimi ze pla wala do ya tala aina tiga di sayaka aina ngade ga mi sayaka on be ni bito sare ko do usmana ko sahaba unana o dege mi sayaka de ke afode mo be yatur riwan jiri korobani o mama yo ke oluni chaw tegele ne o kama ala krare in mamulo tagada wa ko usmana fana bulo fle ayra tebe afura ko de fara ngaw ko do ni nguna jan noro baraka kono ka usmana te chen ale de chirabe usmana ayra bulo fle sabo be bulo de la rakatero are in mamulo gida ko usmana ta fle adaga dege mena sayade ga ya ko fa nana dolla ama fa sabu ga bara fu che kele makable waro ni sone do ala yala bo suyo ki utale fle na fu yedi ga to kele makable ngaw jor kaminge ala yusebe yera de bofe ngalaini mi no ga kokono tani
manga ka chebo de nana ta kana fo muhammad o kuma min de itedu ango itedu le kala tei o kuma na min yira do de anga benga zebe de ani nyonje ka ko chale du muhammad ko tabashi ninye kuma yara da mana ninye benga sebenye magangau ani muhammadu rasulullahi ni nyonje ala ka cide muhammadu ani magangau ni nyonje benga sebe la totole ali de mega sebe ali ni sebe هذه هي المعاهدة بين أهل مكة ورسول الله ولا بين رسول الله وأهل مكة محمد رسول الله وأهل مكة ما هو كتبه كأي دكو ما مبونه نو سبنا دو أما سوما ده أكو إجماع يبما يردمنا أي دمنا يرمى يفلادو إجماع نمى ego ko ni benga mangaw ni nyanje mangaw ni muhammad rasulullah ni nyanje o joshi ka bala no do me achide nyamo kelebe wa ngwando era de ibo so wala tugudi no so ne toralo ko ka so o joshi ka bala muhammad ibn abdullah denge muhammad wa mangaw ni nyanje angon bi somo na rasulullah on so mo de bo a joshi ko ta benga sabere tipo Sayyidina Ali kun da joshi akuri ma jawu atike benga tana ke blere de bulu rasulullah bulu ablay dinga muhammad ala kara ko alima ko ngara akwa joshi ka bala ayo to ko jugo ni ablay dinga de o tine ga rasulullah ya to balu ngalu ami wa chen ko olu ko rasulullah te ko mo kelera bo de no be o joshi ka bala ali ko ya rasulullah ko ne ka joshi edi chide akone je ne bo joshi bolo jume ala ka kwa joshi ka ba kon dese ala ka kwa bemini sayyidina ali ya jirala ala ka ray bolo ka ay joshi kadaka bigi jalani kundeyo sanga bishu shashi bishi atwali dawa de la ko kala no bi joshi ni bolo ay ba ka bala ka kuma kala ke ata semene no ya kama kodo wayo mbi aka diga nega sebele ke bawo dun ba bawo da wale tura ay dama kayi ko ma kan de ko ma ala ba ko de fo ka kere ya no illa rahmatan min rabbika ni ngor ngira hine ka bo ala yor la ka ce muhammad mo fala takunna zahiran lil kafirina aw mana kana to ikake fitri wala de ma bayi ble de ay masai kerengere masai ita hina lila kana to yu de ko foila wala yasuddannaka an ayatin lahi wa kana to fuika ibali kabo ayo mo dakur yomo ala min digiga adigini ngoro kay ka fo koro rebe na do eno aya walili che ke kana so ka kede bada iz unzilat ilayka koni wad'u walida ila rabbika kana ida bama wala takunna minal mushrikina kana to igake flan ka fodo adama de ka bara kono wata nyama cogodo kanga i cogodo ko jugu ere billa dege ika ko fitini do bata kona fisala bakata figula ni ibora rukula kay tle e kanga to foyi yere ka jo o koray ka jole ka bendoni da ko yere joli e karmodo nu bora rukula
bu yari doni fulo fo ka taw yere radio kasro kote nga ere borat peremina mina kitle ato sangan ngatbe akana tagala wala bori oh ne ayasro pasadimi bila wala wal sinimi do bela ede maw nyamae sele kono wati do ifisa jele to gi se sari chodla wala ma ka to etina ni may chodo ka nyafo e bi la de pian ni ma ka bele kono wati kala sella ikanga ay sega chulo ka la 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 karmo ke la la do rep mala dimi do rep mala amaka ko dimi nyon don ko ta ko ye seli fa do ede e mi ngani ma da bara ko ki la dige ka bule de ka gele ko jugu anga jamana ngono fatiha ta allah sulu ni do fatiha allah sulu de ni lasule feji mai Qur'anu bebe suratul fatiha de kono o dakuri amulu blay o seli bele jelina ala bi kala magoro fulam nu nan dine kana dine nyabo o manga zo memo ni e chen yi nyira do me nyira tuwi me nyira do me e ma kala nge e na ko di udo bu ko furu la baro nu ga do zoro na ko kala upma karam ko folo magoro folo e mira do ta cedo wi wati kele mi zoro misrila wala selewer la kanga seli upma ubina kala tigodi utna ko ngalaw upma ni seli kara ka ba bisagi fatiha fo bisi aka nyobe doni muso ka se fatiha la seli ko fatiha la sulde ni on ta la kara fatiha ta ngaw minu ngabe dina na abafe aslam ya me atubi me out nana wati de ko akala kara wati na ta be na ka so o wati kele min habina sele yoro ta ma korba ko re karmo flo ye miriya flota miriya nyumata ka sele bo bi fatiha kala abem se ka doni mo bisi fatiha la tulu fle afana badeni o de sele ko fatiha te fatiha Qur'ani ka fatiha Qur'ani ala keta ala keta minga guri nge boro de la minga guri e ka fatiha mi ka fatiha ka fatiha fuyo koro e ko ka bo e atwadi ko ga bulo bo ko na bulo kana do gari bulo o ngere de fore o misala de do salamu bla salimina sal Qur'ani o yala deli de o e do de kada ka ne ko Allahu akbar ko ba ini ala dal masay ñoñe de demne ñoñe kerengerale wala reka wati diledo aka hero naka barka naka do jaba kono mi de wati wara kono sel wati numoni kada ka ala do watu kerenga ay na jonga jonu ay na ka deso fo ay na ko fo ay na ka jumu fo ay na ka jonga law ko may ni daba mabbe o manda ko ko flete ñeflete kumate dumite a kengel do ka to febe ka fo ka taytla ko mala kara ko seli ni e sel dem kana fuitu jango ni teda foi kana fuitu ko ala ba be do ka tamega ngane ngudira mo ka fo do jime mbonye o do tei foi tale bo sel bo kere ni na wala bato tei wala den ci ko tei o wurdi tei yanno ami amal ma wurdi kala fo ma mulunu abo do ko ko wurdi de kafsa seli ata futi ta foye seli ko sadi me wurdi la ebe wurdi la bi ko fra jole ma yira bi yat e dal ko seli bo
ibu udah bisa Jimmy ibu Nufia ibu Dayitu sella balawa o nyoye kerengele bi no ala ka wati kerengele ni barkan norom dum lo kana fo ko mana o kam kerengelata o kuma madama ebola fo wera ma febe ha bele diga o kam ala ko foro yi aforo mo ko takbiratul ihram o kuma no boray neni ala tlala nyoye kerengele ina sisa assalamu alaikum katan mo gata o koray iye bo ko kado ka bo karsa tlam nyoye kerengele mi na kubola anada mama pime nyoye kerengele mi na nati mama fat fui da ta mana maka pat fui ki ka do ka fo wa lala nil ala tala o nyoye resta salamu fulay nyoye de misega ndaro kuma na samta ka ga amsa ka gure amsa ka boroge ala meleka do do rote sella bani kara ida ma bala meleka joro jumbe jibril wa kakena wa emae allah akbar ala kira do mge surat al-an'am dido ini wajhatu wa li fitar samawati wal ardi ma nam nanu sikra anam ala mirad anam dido ha anam o korai kuni nyeshi masamo sangula ndu kulo daba wama anam nanu sikra sangulo ko tadu kulo ko tadabe woro ko ni ala de bala ngo korana ayada ala kira mo kalan sejora ikaro ka fai jibril tay ay kata ka boy masam ñene dane no yara def la ñoñala jibril ay ne dawa migali yenda inni wajhat wajhi lidhi fatara samawati wal ard ne ñeshi sangulo andu kulo dawa masa ko ndabe ne de ce du kulo na dafa mago tala sangulo da akote wama ana ngal musirina ngome zebela foi jibril ay kota ini dorata ne ndaba mare do o de kuna de be korona ko la ka de bu fej men gere ma katamo ka on ni Allah taala o nyonye kerengere na salamu de bojira o amal make nyonye kerengere bani wati kerengere bani ala ne ma kerengere bani ni disete da ko ala wona ko nyina nawa ina ala ke fataj men dal ina ala ke kabar la jebe nit iye di bisa marade gare fuite minga nga fo yoro mi yode jeni nga kaba ko do be Allah ko assalamu alaikum kana fatiha jaado ta mi yawa ta ga sele ala ka dashi do baraka nga fatiha ran la tulu la ko defa ni karmo folo bu fu nga ne ko be ka ta fo da ka to ga do akoro o ta bi ta fala sele ga mo yoro bebe ni mo fa ko awula kala ma fatata kasrolla mi fatata fuge o gora ala ka meta ni flana abay misri chama me ubisinga safo bana ubisinga shabulu wutri bla nyefe ka shabulu wutri selni mo ma ala jege akanga kete wa ngalla sure jime udone ngurado farda yira kenda ko doga ba ma ne ko ku wata shawudri sel so to moru ko ke jame o mana kawo folo pisinga sabo bana o be asel nu ye kanya fuye kada ka uta do folo wala ma dimso no muso minun de ato aydi tata sel so yo mana ka keno li ka do ka fa bi kete misru kono bi misaka sabo bana paw ma kelen dibo jamaara la be singa fenga sali yo ala kira kiya kete wayi ala kira sel wati jume so wati jume adale kasno na wula dugo sella abi chef de wutri aka sabay ndege sel la bay adu ka sel datu wala ka kete wodi akete wi ngadim sene wala ma musuminun ni ulu na se kadda wali sno wala ulu ba sel ku daw kaso wala may bi dobla ka sel ni misri fangre fay sisa ne ma idda dula ka wala fe sabu sele na ka kete abita laba uta do ka foko sel do tede wala karaka suna blale o ya fole al kika ya ko
ko do be dabe ngena nyima do ko ngani dama do akoro ko fe abitaka faraka etore bara era la tulu ka srote o prepara pri chama de be atore di silama bulu fara do la kono war kaw ko ya kaw ni jibini kaw ni jamala kaw oruga kala be dongli hakla mini ko rar ka go kala mo dongli la sulu andara wayil ke ko ya ka dugu dola ne chorba do nyinga o aka fere be dongli ngo alla sulu fe me ako ho okay chembo ako min toro fulo no na dine nu kuye kala si ka fu na wajuli ke asro ma koroba kelengele murutle minu me wo to du mo bi sirawye olu tafe moriyen gado duguro o bisinga afo dibe so kata dunu go oni dunu ga mara muso ni biso mi da dunu go tegere bi damne karo ga na ga ga sigle bitu abilla ba kabli gado so no jermine e fave ay wajul li dunu wala isigi karo ga ba gado so no ako de gwana ka gwa opo karamo fulon na ma mi ngede opma weru na ko na aya kele hadisa kele dwari mota mami kele kala ina ta ka dongle rete jabal o dongle fana do opma na bu te kata o kele muso da ko weru te ko dongle bero ko dongle bala ko utoro na kana fi kala me ala jege dunu matable de nga karo ke era kadongi anga to labe aku alla sulu de ni yala adabora juguma kawa adabora ko doli kata nyawa ay uba jadi famiye ayu jadi no ngena juma fle o nga o fana sende ka dongi blable koy fobi o kamani laji bora ko laji bora hijila abi ben dongi la arabi yelo abi ke dori o ka soro sele ni ne jimini jamala ani ko ero baga kala bete o ngamiti aka ni wati bi ja fop maka ke ka a faranvasia di ko fa momo o ko te minu mina ko be la lu ba faraga ku nye tropian mi mina kibina wala wala sa ye kala soro ka soro jotala ولا يصدك عن الآيات الله بعد إذ أنزلت وادعو إلى ربك ولا تكونن من المشركين كانت تيكا مشرك دو ولا دو كداكا كودو بني فرت باي باي فرنغاو چما من دو يكا كل سلولا كاسرو غنياتو وفاتي الله تلفل فيكاو اني جيمني جمالاكاو كلا بيغا دونغلي الله سلو ديني ولا تدعو مع الله إلها آخر kanato ikafawara wele ko fara alaka de la ilaha fawara te ganga turmiye boyan karagoma illa huwa fanaka ala alaklani kullu shay'in halikun fabbe halaki bay fabbe banganye illa wajhu fala re wala fala galayni ay banjo ko tola o bijidi katade alaga layni kuye muhammad ka dina ka joli jebay akale namunu ya kale kunu be min bi maga ngaw kono be mi abe manga sumana ni tarajo mango na ko abu jali laslu be mi ma shita bolo ko ta kunedo fiu mu wera tati ngala kan layni ko mo be ku jagwa tay وما كل شيء حلو فبه بانفني فبه حلقي فني إلا وجهه فعلا الليني والله فهم بك على رقم له الحكم كتير على تاي وإليه ترجعون وإليه ترجعون وأم بس ولا ما أب بس كنا على ديارنا أقوم بالله على تعالى سكتولا فرما دي
Firaun malaka dakuri Allah ba niyo ye ko wati bana ako zona masai Musa na Haruna sona masabi wasro ji ya halak aya do bot de ka ala ko Firauna ni tara ngono ma folio tinda fanya yeble ko imuri tra ko jugo o nga ya fo ka ba kishi mina ke yo ifarkule to ko le mina bu ni kishi ka bo janame ni to na nyona to romo nga e ka kishi amaka ke ma be kuma amaka ke rola nga langulo dibla de mina ifarkulo kishi ko ji kono fawnu ga nganya na foyit na isoro iga wajuli lañi iko fam mawi iga wala na wi iga kaba wi ni aji le ko sawa kele ni kebana ni na Firauna shuna na Firauna kele la ninde de kisa ko nganga Firauna kele la ninde de kisa ko nganga sore ngate ngara da ko hore Firauna ko ne ni go wana kete mo hora fa Qurantu wa kala o kuma ashud na ye mabala Qur'ana na mabala salama wala kada kala ko mata ka ke wala nay man na taw jega wa yatoy man fi duwe wa kana magana de ñaar ka wala de ko beyi wanda Firauna ke man daraw ko wati sira téléphone wati sira alhamdulillah suma alhamdulillah wati na be rabo alla me ba bela jinen fo radio fo fen sole me ana ni wati na mu bela jinen fo mali kono ani mali ko kan ni mun sole me ana europe kono ni wati na ma bef accesir la ni wuli ka jola man yen ga juru wati selenye absega do anga numéro fe 76 30 27 33 76 77 86 60 18 53 doben ga jula assalamu alaikum السلام عليكم. وعليكم السلام. الحمد لله بسم الله. كافوك أولي منو. أها. تبديل الحمد لله. الحمد لله. أمي هو سورة الله. إن شاء الله. كمر مرة فوق أكوني ذكلا. أوه. ربي هي ربي فوقي. الحمد لله. أبلا أمبر شونا كأنتورا كألا كلاتي. أوه. الحمد لله. إن شاء الله. وأمد يتبديني. أوه. إبري يالا جمانا يوانا سا. أو ميكو يون تولو كبابا تبديني كتاجي بجاي. الله أكبر. بو. أمو يرمو كتاينا. أوه. كوالوالي كيكا واتاكي على. كل فاتح يرتبديني على تبديني. أوه. الله أكبر. alhamdulillah ni mo do ti ni joro parola ko wa ta ti ko fa me ba الله أكبر. donc jama ka challi ni na إن شاء الله. amma o be ko ka woni mando الحمد لله. dan de fo ni na يا الله درامي. kura dunia ma ko إن شاء الله. kala shina drame ko shela أوه. la shina fo fana na amadu drame أوه. mo be ko kalfa kara ko sa إن شاء الله. papa ma jini أوه. إن شاء الله. donc ma ko الحمد لله. donc wa salamu alaikum dame aya do ga foli bitalla ba to e kura lawo am shela ka befo jazakumullah dame wati na mi be juro alsa ala blale me 76 30 27 33 vraiment 77 86 78 53 doben ga juro la assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah mayga او تبي او تبي alhamdulillah الحمد لله تنكرين لنا أحسامنا ان شاء الله أمي أنا بزيارة بسوء يا غلا فيها من الجرمي اها ما دي كان نورا يا رب الله اكبر ما دي قوت كان يستفيد اها وكان أنا أقول ما جل وقت يقول وقت يا يقول وقت اوه على صوت دون على فوق على بركة الله اكبر الله الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين الله اكبر دي صورة تكلمة أنا كذا تكلمة أنا كذا كذا وقت ونحن في الموضوع الله ان شاء الله يا ربي الله قبل حياتي والسلام عليكم ورحمة الله الحمد لله ميغا عند راجي جزاكم الله
kami jingon ga befo zakumla an baraji anga fulbe bawa kante ho fofana ni misat laka amangoro samake jirimo sanaba fulbe fofana ra bangonna Allahu akbar ani ma korba minu ni wa ka wele ga senda ga do anga fulbe ni belajele misder be ka fulbe jama'atu president belajele nga fulbe inshallah taala ni yo ga julo yalsa alabla leme anga jari gala ba minu ala yu wele tabo ala ka hinawla ala ku daro suma inshallah mina benga madu ala ka mengoro amada de benana liga so be ngeyele bi shiafa na birindira fana ka toro laga kenya dana belajele mo mina trawre alsa mi ne julo alabla le no 76 30 27 33 vraiment 77 86 78 103 julo alabla le me radio Robo FM sanfɛ minnu bɛ jamana kɔ kan ani minnu bɛ Bamakɔ inshallah Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bagaimana? Merhaba. Assalamualaikum. Sri. Awalnya kapan mi? Apa mana? Mama Dale. Assalamualaikum. Tafsir la bayan fama. Aha. Ame fulbi ustaz ma. Inshallah. Ko ani ci Awo. dala do si borlo sanfɛ an b'a jira k'a fɔ an ka technicien u cɛsirilen don o y'a to an bɔra ko dɔw kalama a y'a ka kita minnu lakale a taacogo Pakistan ani a bɔcogo ka taa ka wari ɲini sira fɛ mɔriya bolo ma donc an y'o lamɛnniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bɔlɔlɔ kan nka kurantigɛ ye mɔgɔw degun tuma technicien bɛ baara min kɛra an b'u k'u ka baara la n'i m'a sɔrɔ bolo dɔ kan i b'a sɔrɔ bolo dɔ kan an b'o farifoni di u ma k'u ni ce u ka cɛsiri la ka kita ahmadu bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ustaz Pasale weleli ka d'a ye nka ale yɛrɛ bɛ tafsiri kɛra nin wagati in na an ka fɔ conseil président a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an na sɔgɔmada fɛ ka tafsiri redivision lamɛn nin wagati in na ka weleli demande an b'a ka foli kɛ a tɔgɔ la ani nɛgɛ tarawele Fudiba ale ye weleli kɛ kunun mɛ a ka kumakanw ka sɛgɛn dɔɔnin Allahu akbar ani kita ahmadu dimakulu bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ ka taa u bɛɛ ma inshallah k'an ka musokɔrɔba fo ko yan ko sa kɔgɛnakaw bɛɛ tɔgɔ la ani wariminakaw bɛɛ tɔgɔ la ahmadiyya baarakɛlaw an ka missionnaire simanw bɛɛ lajɛlen b'u fo ko kura k'u ni cɛsiri u ka caw la olu de tɛmɛ Mahdi sendanɔ na olu de tɛmɛ Kalifa sendanɔ na wa olu de ye Kalifa ka lasigidenw ye nin don ala k'an n'u sɔrɔ ala k'an n'u jiri kɛnɛ la nin tiɲɛ bɛɛ ka sunkalo foli tafsiri kɛnɛ kɔnɔ aw balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Muhamadu Ahmadu Kɔbɛ na kita radio jiga nyama do wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh kami linje bela jerembo alhamdulillah kita sagale ana jere ko nyanga furbe president cabinet kita ala ka hinana ala ka dawra suma ka radio ya andeme ya siyo ga dinne de menna ala ka dawra suma assalamualaikum assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah ka wele ka bami. Abu Bakar ka wele ka bami. Abu Bakar ka nambaso. Nambaso bismillah fadal. Alhamdulillah anu sele ni ada tafsir la me. Aha. Abu doa ko ka karamo la. Insyaallah. Ani mo mo ka da aba ta de. Awo. Ay karama ay ko yo so. Ko so era. Aha. Ko ka se aka tele kunga. Halal halal no ko tele kunga. Alhamdulillah. Mado aso na halal do ye tele kunga ko mado ba ni ko la kan do ja ni so karamo do do. Allahu akbar. Ba anu sele no ka ko so ko so. Aha. Anda ala tele ala ka me angoro. Alhamdulillah. Ala ka tulu te me herala. Alhamdulillah ba ta tele ko. mena inshallah Assalamu alaikum. Jazakumullah. Kami nama to kabbe ko Inshallah. Jawati na alsami en namba so nga foli buye ame bla na lamini bla jene ko dawe nga jurula nga juru alsa ala dalime bonya ani karama bismillah assalamu alaikum Waalaikum salam. Ustaz. kawele ka bomi Mega trawara lo ka ni ke kita. kita bismillah fadal Kuma foli ke bel ko.
Alhamdulillah. Baik, saya mengamini. Insyaallah. Oh, bermula kita masuk ke dalam kilit yang kita jalan pasal itu mengenai. Amin. Alhamdulillah. Mere punya media kita. Kamu coba belajar apa soal kalau di mana berapa. Mere punya ini kalau ini masuk ini asal apa tu situ semua cuma dia mungkin kamu coba orang lah foto itu bina sama tahu itu dia cuma mau akademi cuma mau jangan ini program ni. Wala mana mana situ le Ahmadiyah mana waktu kita macam tinggal mana suruh kerana itu dari sekolah masuk dari sekolah. Wala itu punya wala. Dah punya kelega apa dah? Kita udah ya jadi ni kena anak kerana coba dulu apa angau bah makan kata sondu ka guru berusia poro kata makan poro. Wala ni wala kini pasti wala kuma atika ke Ahmadiyah poro bato ni pulang ni asal berusia ke mau kana be aru kana me ide bila me udah jadi mau kana na bahasa itu. Wa insyaallah. Wala nak wala ini nas ni pasti bola apa. Ya faham insyaallah bina jadi doga. Jazakumullah. Dia mana apa coba di. Demi mata bikma surunya jago ya lah. Ibu sekarang surunya tu ibu jaga surunya dengan nama orang baik kronik. Apa coba di. Oh karamo dou keme ku ka sonta mizigu ni fɛnw do a kɛrɛ ko yala o min bɛ kɛ maaw fɛ k'o bɛ bɛn wa Ka sɔn dugumɛ. ka karamɔgɔ dɔw ka kumakan ta kumakan in bɛ ka tɛmɛ i b'a sɔrɔ misigi b'a kɔrɔ dɔw bɛ misigi in kɛ dɔw fana bɛ ka kuma in na misigi yala a kɛ o kɛcogo in na k'o bɛ bɛn wa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ala. Kan ganiya bi lajɛ ka baara de fɛ baasi tɛ o la. Assalamualaikum Ustaz. Aku tak tahu selama maaf mereka kau mungkin waktu lah. Aku tak tahu selama mereka faham ya. Kalau si jam kena di Ustaz mana kau sih. Assalamualaikum Ustaz. Aku tak tahu selama maaf mereka kau mungkin waktu lah. Aku tak tahu selama mereka faham ya. Kalau si jam kena di Ustaz mana kau sih guna. Ne jawab mau berubah. Dua mau berubah. Dua kan kan awa sɔn dɔwɛrɛ kɔfɛ biraw bɛɛ na sɔrɔdasiw nana an ka tinitigiw nana don an ka dugu la an ka cɛ dɔ sen kara t'a to a ka jɔ lajɛla awa caman dɔw la bayi foyi t'a la an bɛ ka tafsir la ɲɛ tan ni fila ma basi foyi t'a la maa min bɛ ka dɔ moti salamu alaikum Kami mobti ka bɛɛ lajɛlen ko Zakaria Kulubali ani président Cero an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ni Keita kɛ ale de bɛ président la sisan inshallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamualaikum. Kau boleh kau bami? Bismillah. Alhamdulillah. Ibi kan korota doni.
awɔ inshallah jazakumullah baraji Como? ale ka ɲininkali ko sham solatul fati ni fana ka maɲi o yala k'i bɛ mun fɔ o de kan Ay. Amalma. Wa biya warama sunna mun fo ye o ka o yo kodo do te kodo to nyebe samel la o te dugumana do o yo de ka fo ko ummatu mawere kono ma bisoro ala be hijab fara ka wo mini muhammadu che olu bulo chete o musote no gara o dinel lawolo de dine kele lawolo dine rohaniya mawte o ma shawatani ka ala kraye kana ganjaraki o ma kola le law o chawbe albi no te o kuma dine re atwadi atnobe mi kambe ka bawe nyonga abara mashin yete so nana ala no gara siratal ladina anamta alayhim wa yarakum bi ala enne ma ka minu ye kwange ulude chawye minu nu be je ko na be ya an be bla ka fengele ble ngaw nyebe tawara la mina on tatekli ambe kuma na ngaw kuma wara be ka fuye on lota mina no chaw bana du ko kara atwadi akara no akara jife ala ti somo kera ga salama ko no o ma shawate ko yo chero de abulkad jirani yo chero de chena malo yo chero de ay ma ko be sirim bamba atwadi o chero de o chawti ba no bana du ko dina ko bana we no ko minu ngo madawla o te dinere atwadi allulu ko kramo ami do ke ala ka fama nyima da no gele gelemo min ye nɛgɛjuru ye inshallah halisa labila lemɛ 76 30 27 33 vraiment 77 86 78 103 an balima dɔw ka ɲininkali bɛ yan dulu nyonga de nyonga fenche dɔw yɛrɛ bɛ yan an b'o ta fɔlɔ Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Radio Abu FM Mali. Ni tɔgɔ Tarawele Jakaria ka bɔ Burkina. Kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɛ yɔrɔ min ka foli bɛ an ka karamɔgɔ cɛ n'o ye Sheikh Umar Muazu Kulubali a n'a ka compagnon ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen nka question dɔ le tun bɛ n fɛ ne ko o tugu an ka karamɔgɔ cɛ la o kɛ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ama Tawele ka bɔ min? tawele ka fɔ Sikaso. Sikaso. Bismillah. Segu Karabenta kamalen Sirakɔrɔ. Krabenta. Sirakɔrɔ. Alhamdulillah. Comme ne an karamɔgɔ ba fɔ ne ye Umaru Muazu Kulubali ye. Inshallah. An y'a ka wajilu a ka y'a lamɛn. inshallah Ba fo ka barikada. Inshallah. Fo ka dugawu k'a ye an ka mission kura fana sɔrɔli hali bi. Inshallah. Ala k'u ɲɛtaa d'a ma cogo min na. Awɔ. A ye faamu caman ye sɔrɔ a ka tafsiri in na. Allahu akbar. Fɛn caman bɛ yen an y'a sɔrɔ sisan an wulila ka fɔ a bɛɛ kan an b'a sari nɔfɛ. Inshallah. Awa hali bi Ala ka barika don an na. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam. salam Jazakumullah. Karabenta Sikaso. Sikaso bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ale tɔgɔ la. Sirakɔrɔ kamale Sirakɔrɔ walima kamale de mangane i Karabenta kan ka foli bɛ Sirakɔrɔ silama dungɛ bɛɛ lajɛlen ani misiri dungɛ bɛɛ jazakumullah Inshallah. i Karabenta Suratul Tauba Ahaya kɛmɛ ni juru a ka verset 113 Dɔ bɛ yan an b'o kɛ assalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullah. A wele ka bɔ min? Suleiman Dugu, Sirbe. Kulubali. Amma Bismillah. ya gori bana karamɔgɔ ba ye. Alhamdulillah. An ye tafsiri lamɛn an bɛ cɛ ni baraji. Inshallah. Ala k'aw kalan ni hɛrɛ caman ye. Amin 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 amin. Ɔ n bɛ fɛ ka karamɔgɔ ɲininka. Awɔ.
Komi assalamualaikum o jowi. Karamɔgɔkɛ dɔ ko yala suna mɔgɔ ninnu olu ka k'u ka gɛlɛn dɔɔni. Awɔ. Ko ne kafiri k'i ma ko salamu alaikum. I b'a fɔ wa alaikum. Ko salamu ko i kana salamu d'a kan dɛ. Ko o ye haramu ye. Ko mɛ silamɛ yɛrɛ k'a fɔ kafiri ma salamu alaikum. Awɔ. Ko o ye haramu yɛrɛ o ye haramu ye cogoya t'o la. Allahu akbar. Mais n'ale duwawu k'i ye k'i b'a fɔ ko wa alaikum. Salamu e mana duwawu k'a ye dɔrɔn ko ne y'o kɛ k'o ye haramu kɔnɔna ye. Allahu akbar. An ko karamɔgɔ k'an bila siraw la. N'Ala sɔnna inshallah. An ni baraji. An baraji. Kulubali. An ka foli b'i ye nin waati in na an bɛ Solomani bɛɛ lajɛlen fo. Ale ka ɲininkali ko an balima suna dɔw bɛ yen sunama dɔw bɛ yen k'olu ka ko ka kɛlɛ ko ni silamɛ ko kafiri ko assalamu alaikum i kan k'a fɔ ko wa alaikum i man ka salamu d'a kan n'o kɛra i bɛ baraji sɔrɔ n'i ye salamu yɛrɛ fana d'a kan k'i bɛ joli sɔrɔ. A fɔ a ɲɛna o ye a tigilama dusura kojugu salamu ye duwawu de ye adamaden i kelen n'o ye caman dɔ ye i ma suratul fatiha kɔnɔ ihdina sirata ala an kana an ni kelen ɲɔlen don e min fɔ ne ye silamɛ ye i fa ni ba o tɛ silamɛ ye bɔra kabila wɛrɛ nka i bɛ duwawu k'a bɛɛ donc salamu aleykum o fana ye duwawu de ye o tuma kana kafiri bɔ i ka duwawu kɔnɔ dɛ ayiwa ala kɛra ko afshu salama k'a ka salamu diɲɛ tɛ i bɛ maa min dɔn i tɛ maa min dɔn ala kɛra ko ten e tɛ maa min dɔn silamɛ dɔ kafiri dɔ e b'o dɔn cogo o kama ala kɛra k'a fɔ bɛɛ ma o tuma na maa minnu jɔyɔrɔ ye ko salamu man ka bila kafiri kan o tɛ tiɲɛ ye dɛ o ye dusukun jalenya ye ne yɛrɛ tora ka salamu bila ma o bɛ kɛ kisiya ye ala b'an da sɛbɛnna kana silamɛya la salamu aleykum. Alhamdulillah min y'an balimakɛ Danbele. Bakari Danbele. Bakari Danbele inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayiwa ɲininkali kelen bɛ n bolo ka ɲɛsin Ustaz. A kɔrɔta ka daw. Yɔrɔ min na suratu Bakara n'a b'a fɔ uhilla lakum leylata siyama rafasu ila nisaikum. Ok fɔlɔ silamɛw tun b'o baara min kɛ yala o kun yamaruyalen bɛ n'a ye wa bin o yɛrɛ de tun b'a k'u yɛrɛ ma ten ni ala nana o gɛn ka bɔ a la. Alhamdulillah a kan ka fɔ tɔgɔ di ko yɛrɛ jagojugu k'u bɛ n ye n da fara a kan n yɛrɛ ye a jagojugu k'u bɛ o wale kun silamɛ dɔw tun b'a kɛ ten ni sunkalo donna ka bɔ kuma na k'a dɔn tile fɛ ye sun ye ani yɛrɛmɛnɛ ka bɔ o n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ma olu tun bɛ se ka sufara farakaw yɛrɛ hali u tɛ se furumusow ma o tun y'o dabɔ u yɛrɛ ye ala min n'o bɛ dusukunna ko dɔ a bɛ ko dogolenw dɔn o de nan'o fɔ Muhamadu ye kuranɛ kɔnɔ ka fɔ la ko a fɔ u ye sufɛ u ka se u musow ma dagalen don ye sunkalo t'o bali o de walawala don nka k'a kɛ i n'a fɔ ko ala kun bɔ fɔlɔ ko hali sufɛ ko a kana taa musow ma o kuma f'u ye dɛ u yɛrɛ dusu bɔkojugu diinɛ fɛ o tun y'o k'u yɛrɛ ye fiɲɛ k'a sɔrɔ ala ka yamaruya tun tɛ ala nan'o de lajɛ k'u bɛɛ k'u tɔɲɔ yaxtanu na sɔn o de y'o ye o tuma yamaruya tun tɛ o tun y'a dab'u yɛrɛ ye Danbele. Alhamdulillah an bɛ maa laban ta waati kɔni dɔgɔyara an bɛ maa laban ta inshallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sikaso bismillah fadal. Demba. Kami mau masuk dekat berapa? Alhamdulillah. Bakar Demba. Insyaallah. Insyaallah, insyaallah. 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 Jazakumullah. Kami masuk dekat beli kami sekarang suka berapa? Sisiko Musa Sisiko ka demaya nga foli ba yala ka kaburu noro karaja di kala bay no bora sa jenda ni anyona minuni u famana ka magado mabbe mo wi jenda nyin ngal ke anaka nyin ngal kele no bora ka ga do be sama di ko ga di jenda mo ni
ara terga bora do aso samay madi ame chibla ni jenda atlo bangana wala ma ni minu be kategel na no atoydi bakola ina ni abasoro abanya pa kabala de wa wala be fo ronu na aka sama be inshallah min garangale do aye amma ka ijaga sa aka sama mene aka to ka nyine te do ke anyana fi mo wala inshallah ke wale de yo ke kuma bina ko wati asbakoro no yara ndakuri Allah bona sa ami do ke jamana e jaga ngali oh jaro ko guru kare ko suratul tauba ayat kementan sabana bang ka ngali ke wani ngali ma fofolo era assalamualaikum Assalamualaikum. Aman tu yang foli bila anga sangaw bela jelema. Fami sako ambu bela jelem. Ni apa nak kita Ibrahim sako rajo rabola. fami mitla ko kapulge ani ga me jadi anga puli be ara bola me bab tringene bela jene mali ko ka bo to ko la do mi ko na insyaallah serbu ko la ni marala alhamdulillah anga puli ba bela jene bab le ma ma tringene bela jene ba musuna se bela jene ka puli ba we serbu ame ka la je tira tila kona insyaallah belma bi tar tri re ka ala tra tra ma ka le tri re mo ka ta ma ka ala kan ga dan ma ga te chera ni re ka ga ma de wata para ni ahmad ya ka uri da me ko ni ahmad ya ko la ko chera ti ka ko me ko to bi ni da ko no me to ka wala tunna ni wata fa re de an la nyala ke insyaallah donc me ko dire nga ko be bela jele la me kala bela jele ahmad ya ko na ka te amiru la ko mo bela jele mo insyaallah to wala ali bi ala ta tiyan kene ala ko kal fa bela kami jele sharbu gabbe fo an babbe mu gabbe to be imam hadi barka ko to amin amin to wala ala ka ina madula ko ya ko to amin ala ka hina jamana la amin ala ka jamana la ta amin kal fa ka jiba ko jiba barka ko to ala ka hina maila amin asi jamana ala ka hina bela jele na amin ala ka jamana da mo nga fuli be ahmad ya baraka la kele be ka ko na ma ko ta te kita mara insyaallah globala donc ko la ko le bela jele insyaallah me ko ko ba ko ne jazakumullah ni ga mo bu an ko jazakumullah wala ar baraji jazakumullah kami musoni do gani jari jazakumullah an baraji alhamdulillah watina wati sabakoro sira sundige sabakoro sira opma mi bita daprinyo joya burkina kaga nyingali sini nala sanama abitime kuma be wasabla abitime jab surati suratu taba ko ga nyingali mi ko inshallah taala assalamu alaikum jendelu kul goro dapri andama do kana tama wada wati bana bela jene insyaallah amma dia mani kona ni dia pa bela jene pe awo Allah ka ko na time ko ima dia bela jene mo insyaallah assalamu alaikum waalaikumsalam jallo kami kul warga bela jele ko jazakumullah fami sako dine jadi kelaudo kangaranyana halu sunatu wal jamaatu era dilibawdo sanfana alhamdulillah denga de baka ufo ya no Ibrahim sako rajo rabola yanno aya ka daburiya ko ngama fam ko sobe ira ka fulla alhamdulillah sanga wa bela jele assalamualaikum an karamola kaw aterala kaw aywa akitala kaw natuma kaw almamna kaw muhammadu nga kunta anga fole bay almudir kana sengal mamira ma moda min kana sen koro bela jele ma nanga choro bela jele sako du bela jele amba bela jele fo ayo ambi dina baramina alaka tesrina afarfuni albi salimania alaka damu ayo mi ayo wiliga joy saka nyeshi imam mahdi ma albi sa alako tesri ano wiliga jo alako nugani amin akafundo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum salam jazakumullah aywa ami doke albi alaka jamana suma alaka bengile mana amin jemo ni fi mamun be jamana kono alako buludo nyomulo shia chama be jamana kono
shiyaw ala ko qur'ana kono nema o dabo ko doga to dabrane ala fe muso akasika nyon bara fasiya to o ma banga nyon kanu ya rabbi o kanu mi ni ala ya dabo kamo ala ka o wale sabati mali kono bi jaay nabi sallallahu alaihi wasallam jallo digo jalo akara digo assalamu alaikum ya bismillah mia mia ala ka ira ala ka bo ala ka yakuma mia mia ala ka baraji tawani baraji ala baraji محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لا مانع لما أعطيت ولا موتع لما منعت ولا ينفع ينجد بركتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام digo jallo sirbe do ba sirbe rabbulo amin amin gonga assalamu alaikum jazakumullah lamzo do chamaka bita ma nyungriya ama lame ba pela jenen fo mali kono mali ko kan bama kona lamine mamunu soleme ana ka damne kai fo ta se kidal mo munu soleme ana jamana ko kan ama bela jenen fo aka chesri an wuli ka jola ni mi mago be kramo kala absa wuli ke 76 30 27 33 wala ma 77 76 30 27 33 wala ma 66 76 08 21 na wuli ke na ani kramo bi nyon zoro anga dugure la ko anga foli buye ni wati na Muhammad Lamin dugure Bakari Damele ale tun bɛ tafsiru kɛyɔrɔ la yan bi an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la an ka technicien Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan ani région na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye a ka wulikajɔ la 21h30 n'Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan 3h30 o kɔfɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah bi ta an b'a bila yan an ka MTA ma an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Sako Faransi an ka foli b'a ye nin waati na Arazali Imam Usman Diallo ani Arazali Mamuru bɛɛ lajɛlen an ka foli b'aw bɛɛ ye an bɛ Ganadugu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Zanya